An b'a fɔ Ala tanuni kɔfɛ ani sɔli kɛlen kɔ ciba kan, k'a fɔ tuma kuma a nana fɔ a fɔyɔrɔ la, a fɔra minnu ye u n'a fɔli ka kan, ka d'a kan laɲini ye fɛn min o ye ayiwa faamuya ni dɛmɛ o bɛ se ka lacari cogo min jamakulu cɛra minnu ni u b'a mɛn ni k'a labato. Ɔ alimami dun, an bɛ jɔ minibari de kan jumadonyaw fɛ ni ka kutubaw kɛ. An ka mɔgɔ caman de bɛ waajuli fana kɛ. An ye faamuyali kɛ baara la ka a cogoya dɔn, gɛlɛya minnu bɛ u kan, n'o ye couche minnu kofɔra ye, an y'a faamuya. Donc Ala ta ye min ye a la, ciba ye min fɔ a la, inshallah bilasiralikanw na, ayiwa, an bɛ fara report kan ni ka o lase a laseyɔrɔ la silamɛw ma minnu ni Ala ye an n'u sɔn hakilila ani faamuyali ko ɲuman na, u bɛna faamuya ni ka baara kɛ n'a ye walasa gɛlɛya in a caman bɛ bɔ a la, hali n'a ma ban pewu. An bɛ ladilikan min kɔni fɔ, laɲini ye min ye, laɲini ɲuman don. Ayiwa, a ka kan ni fɔli ye, a ka kan ni ɲini ye, nka an bɛ ladilikan in fɔ, a bɛ lase minnu ma, fan fila bɛɛ lajɛlen ye. A fɔra an ka maa minnu dɛmɛ ni ka hinɛ u la ni ka tɔbɔtɔ, n'o ye an ka du dɛmɛdenw ye, u ka olu fana u ka kɛ mɔgɔ ye minnu ni u bɛ faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ k'o ye Ala ka latigɛ de ye. Foyi tɛ jɔn sɔrɔ ni Ala ma kiti min na. O tuma o latigɛli ko ɲuman ni o latɛmɛni ko ɲuman, i ka kan ka miiri o la ka se ka baara kɛ o cogoya de kan. Mɔgɔ n'olu ka faamuyali kɛ k'a fɔ u bɛ situation min na, u k'o sidɔn fɔlɔ. U bɛ minnu mana bolo, olu fana ka ayiwa hinɛ u la ni ka u ka lahalaya dɔn ni ka u minɛ ka ɲɛ, i n'a fɔ ka cogo min diinɛ ye min laɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Bɛɛ k'i ka hakɛ dɔn, bɛɛ k'i ta kɛta dɔn, bɛɛ k'i ta fɔta dɔn, o de bɛ bɛɛ lajɛlen lafiya. Ne bɛ o welewelekan ni o ladilikan lase fan fila bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa, fɛn min ye réfugiés ta ye, o ye haminako belebeleba ye. Ayiwa, ɲɛsin bɛ kɛ a fan lafulu de ma ka caya, n'o ye denmisɛnw ni musow ye. N'o tɛ, a tɛ k'a fɔ tuma ko ɲinɛ bɛ cɛw kɔ, sabu ka d'a kan degun dɔ a ye bɛɛ lajɛlen de sɔrɔ. O tuma u mana lakodɔn yɔrɔ o yɔrɔ, an kan ka hinɛ u la, an kan ka u tɔbɔtɔ, an kan ka u ladon. An b'o o ladilikan fɔ bɛɛ lajɛlen, silamɛ bɛɛ lajɛlen ye, k'a dɔn k'a fɔ an dɔw don, an n'u bɛɛ lajɛlen jɛ ye faso in ye. Maa ni yɔrɔ tɛ yaala, sabu de y'a to n'u wulila. O tuma u bɛ minnu fɛ yen walima u bɛ minnu ka yɔrɔ la, n'u lakodɔnna, an ka u mara ni Ala ye ni ka hinɛ u la. Ayiwa, Ala de bɛ jɔn sara ka kɛta ɲuman na. Olu minnu fana bɛ ladon, o fana k'a dɔn k'a fɔ latigɛ in bolila u kan. Ayiwa, u fana ka ko kɛ ni hakili ni faamuyali ye walasa ka se ka u ladonbagaw fana ka ladon diya don u la. An bɛ kuma fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ faamu lɛn tan k'a ɲini Ala ka faamuyali ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma diinɛ kɔnɔna na. Silamɛya in de ye nin ye, diinɛ ye diinɛ de ye min ni a nana hinɛ de kama, i n'a fɔ Alahu taala fɔ fɔ cogo min ciba ye: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. An m'i ci foyi ka fɔ hinɛ kosɔn danfɛn bɛɛ lajɛlen na, hali baganw b'a la, a bɛɛ ye danfɛn de ye. O tuma silamɛya ye hinɛ diinɛ de ye, makari diinɛ don fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Ala ka o hinɛ, o makari, Ala k'o o sinsin k'o caya maliyɛnw dusukun na, walasa an ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka makari, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Ala k'o k'an bɛɛ lajɛlen.